Le congé annuel est un droit du travailleur. Ça correspond à 2,5 et demi de congé par mois. C'est-à-dire que tous les mois, le travailleur a 2 jours et demi de congé. Ce sont ces 2 jours et demi de congé réunis qui font 30 jours. On dit si expressement le travailleur fait abstention de prendre son congé, il ne doit pas être payé en moyennant son congé. Mais si le patron lui demande de travailler pendant son congé, il doit être payé. Ça, c'est des précisions de la loi. C'est pas moi qui dis. J'ai dit aux gens leur droit à Bakary. Voilà. C'est-à-dire que n'importe qui a congé, t'as fait. Tu congé fait à Kanye. Tu t'as congé là. Il dit que congé t'as animata il perdra. Mais Bakary, Hananda que t'as congé là, Bakary vraiment m'obéit, c'est que t'as congé qui toi. Congé t'as ni Barakambassa. Voilà. C'est charia de côté. Donc il faut que les gens comprennent ça. Maintenant, on dit que le travail a droit au congé, mais le congé aussi ne peut être donné qu'en fonction des besoins de l'entreprise. Quoi à ma fouille roquelle? Tigatala. Ma fouille mandalen du référendum de la fouille de la maman, on va pas à la base, comment me que former? Ah, Barakaraï. Eh? Akara mena. Quand vous avez? Na bora, na frama kilingone ka babla abora diu. Abora? Peu. Amake fendo ya. Angatene de ko sule mina information no diva mengi kana fo ngi kana dia. Kuna fure di journaliste ma ko kana fo. Aybe abike o. Abla. Kuma do ko. Ay ne buga kuna fo ni. Alors o te din te kele o. Gundo kuma. Ko halme den yala. Ay gundo te kuyi. Anga kele adria ay. Ine nga gundo fuye. Une gundo kuma do fuye. Ko akanga to nini ala yeje. Ani wo ya ko ni ma dana ma ya. Kana fo ne abla. Kana fuye. Kana fo. Ay nga to ita. Kana fo. It's dala. Ay ne ma fo ntisi dala. Ay ne tarani exemple ko robe sa ne tarani chayoro la ngo. Bo ko entre ko karsa me kuna fonda dima me nte fe kafo ay ama fo kanya ma yo ay kafo nta fe kan to fo kafo ne de afilla kuma de la ma yo re me kana fo ay ko ni ay afo ma yo re allez de filer ma femme avant de gafo ay ya fo kana to fo voilà ay me baray mena kono kuma do kuna fonda be ni aso ta ti to fo al ni muru de kana wal mi bitani yoro ina fi voilà ita fo yoro na jume ay abla ngatamen li entolo ne yoro jume ça akin ay wa d'accord ni côté bon ko kura bon ko kura o ye kin koroye kin korodo mbodo mara yoro do to gata ni ma yoro lycée technique de Bamako Jatido maison centrale d'arrêt de Bamako MCA iba togo do Maka MCA maison centrale d'arrêt de Bamako voilà oui Bamako voilà de on va voilà ego maison centrale d'arrêt de Bamako Bamako anda Bamako d'accord al Bamako en commune 3 non de bajo ko kasoden akorosikela ni kasoden be ko be kasoden mais kolosikila yɛrɛ kasoden kan ko kasoden yɛrɛ ka wable ayi o yɛrɛ kasoden parce que e sigilen b'a kunna habla e yɛrɛ bɛ jɔrɔ min kɛ yɛrɛ est ce que o yɛrɛ b'o jɔrɔ kɛ parce que n'o tora ka bɔ n y'a ye ko garde pénitentiaire dɔ a bɛ ka kasoden kɔlɔsi k'o bolila o y'a minɛ k'a bila kasoden yɛrɛ la a bɛ kɛ tan kasoden bolilen nɔfɛ n'i ma kunjɔnjɔn sɔrɔ a la i yɛrɛ bɛ don a nɔ la fo n'a yɔrɔ dɔ min na Allahu akbar. Bon an b'u fo sisan an bɛ fɛn kelen fɔ ye bi kasobonbɔ la sisan u tulo b'an na radio b'u kɛrɛfɛ. Ayi n b'a dɔn. Donc an b'u bɛɛ fo bi. An b'u bɛɛ fo. U tulo b'an na ni waatinin na kasobonbɔ kɔnɔ kasodɔn radio b'u wele. A ka ɲi sa a ka ɲi ten a filɛ. dɔ deli ka wele k'a to ale kulo la ko n bɛ wele ka bɔ kasobonbɔ la. Alahu akbar. n ko mun bɛ ka ko ale ye kaso n ko téléphone b'a ko ko kasobonbɔ tɛ yan. Alahu akbar. n ko téléphone tigɛ kana kungo sɛnɛ ma ale yɛrɛ ale kulo la k'an wele. Alahu akbar. A tɛ kungo kɔni si ma o a bɛ kungo se maa minnu b'a la k'a kɔlɔsi a ye téléphone sɔrɔ cogo min a bɛ kungo se olu de ma. voilà bisimila an bɛ jumɛn na. alamisa don marisi kalo tile 16 san 2023. naamu. Ablaye an bɛ fɔlɔ gafe min na. o ye indépendant ye. indépendant. ale ko di. Ablaye Mohamed Yusuf Bathily n'ale ka avocat maître Kasum Tapo ye. U b'a fɔ ma Rasbaji a ka avocat maître Kasum Tapo a kumana mun ye Rasbaji ka minɛni ko la a ko mun ye Rasbaji ko dɔ de kɛra ko crime dɔ de kɛra ko Rasbaji ye mun dénoncer ko sira tɛ o la ko procureur ko kun ka ka enquête de dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Sumeli Bube Mayiga ale ka fatuli ko o la. Ablaye n'i ye jateminɛ kɛ sa ko a yira la k'a fɔ mun ye bamaciwale kɛbaaw mun ye Gawo kɛrɛfɛla la ko civil maa 8 ale ni Gatia combattant maa 4 Ablaye k'olu bɔnɛna u ni na.
Ablaye. Naam. Ni taara sa ma fɔ min ye kunungo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye indice mondial min ye terrorisme hukumu kɔnɔna la. Ka kɛ n'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ni fɛnw kɛra. Mun ye jamana tan fɔlɔ minnu na mun ye banbati wale kɛbaaw olu ka baaraw ka bon a la kosɛbɛ. Ko ni o temps ta k'a lajɛ. Ko an ka jamana Mali. K'ale bɛ o jamana tan a b'o kɔnɔna la Ablaye. Alahu akibaru. O bila kɛrɛfɛ l'indicateur de renouveau ale ko di. A kumana Ablaye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Kayi cour d'assises la. maa 17 Ablaye. K'olu donna olu condamné la. Ka kɛ n'a ye k'a fɔ k'u ye wale kɛ wale min bɛ taa an b'a fɔ cogo min mun ye jɔnya wale o hukumu kɔnɔna la k'u ye o baaraw sigi sen kan. Ablaye kɛrɛnkɛrɛnnenya la madame Sidibe Rokia Doumbia n'u b'a wele ko Rose awɔ dɔw fana b'a wele ko Vichère. Ablaye ko mandat de dépôt dara a fana kan. Ko bi a fana bɛ boli nin waati in na. K'u taara n'a ye ka kɛ n'a ye k'a fɔ ko a ye kuma dɔw fɔ kuma min bɛ maaw la fitinɛ kosɛbɛ kuma min bɛ jamana fana ɲagami kosɛbɛ. Mun ye bɔlɔlɔ siraw kan Ablaye. Donc sisan an bɛna gogoro dɔn da la. Nka gogoro ti don a da la. N ko an bɛna gogoro dɔn anw da la. Ayi an b'a kuma fɔ cogo dɔn. Ayiwa d'accord. E bɛ tɛ gogoro yan. Ayi o tɛ gogoro ye. Ah bon. I bɛ kuma. Nka kuma fana n'a fɔ cogo don. Très bien. Ablaye. Naam. Mun ye Zangaso mara la. Mun ye école karamɔgɔw. Olu kɔni ko nin waati kɔnɔ ko n'olu tatɔ ye kɔni école kɔnɔna na. K'u ye laɲini min kɛ k'o sabatila. Ko ka kɛ n'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya. Ablaye k'a b'a la k'u sɛgɛn kosɛbɛ. Ko siratigɛw kɔnɔna kɔni k'olu kɔni tatɔ école la nin waati in na. Ablaye k'a bɛ gɛlɛya. A bɛ guwan dɛ Ablaye. A bɛ gan. K'a bɛ guwan. Ala k'a kɛ hakili ɲuman ye. Amina. Les Échos wele. Colonel Major Ousmane Dambélé. Dambélé o ye jɔn ye. Ablaye. Centre national des œuvres universitaires. Senu. O ɲɛma dɔ. O ɲɛma kundo. Kundo. O ɲɛma kundo Ablaye. wuli ya. A ma wuli dɛ. San 5 kɔfɛ. Ablaye ale kɔni ko a nɔra bɛna bila nin waati in kɔni kɔnɔna la. O siratigɛw la yan'a nɔra ka bila. Ani maa minnu bɛ ca kɛ kunungo Ablaye. N'o bɛnna mars kalo tile 15 ma. A y'u wele k'u lasegin k'a ɲɛf'u ye k'a fɔ k'ale kɔni ka san 5 baara ko nin y'a ko kɔni kuncɛlen ye. K'a bɛ taa k'a kun kɔrɔtalen. K'ani maa minnu ye baara kɛ fana ko jɛɲɔgɔnya la Ablaye. A ko a diyara ye ko a bɛnna ma. Ok. N'i taara ka sɔrɔ min gɛn. O ye kunkɔrɔta ye. Ablaye. Naamu. Lakanabaliya. Dire mara kɔnɔ. A ko polisi kelen. Dire donna la Ablaye ale kɔni bɔnɛna nin na. Alahu akibaru. Journée mondiale des droits des consommateurs. Ablaye wulilen don nin waati in na. Ka se ka maaw la hakililaw faamuya cogoya min na. An ka dun ka fa a bɛ se ka sabati cogo min. Maaw a bɛ ko fana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Ka kɛ ni waati nataw ye Ablaye. Naamu. Le républicain ale ko di. Républicain kumana. A ko di. Mali ni Russie ka bolo ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la. An ka CNT ɲɛma colonel Malik Diaw. Ablaye ale bɛna taama bere ta marisi kalo tile 18 ka taa se a tile 24 ma. K'a ni maa caman k'olu bɛn'u kunda mun ye Moscou kan nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye Russie la. Ablaye constitution waleya a baaraw a caw kɛcogoyaw kɔnɔna la. Parena, ale ni coordination des organisations de l'appel du 20 février. Ablaye k'u b'an ka autorités wele k'u k'a ko bila. K'a bila. A texte yɛlɛmani ko. Ablaye k'u k'a bila. Ayiwa. Segu. Polisi 2. Ablaye k'olu kɔni joginna kosɛbɛ. Ka kɛ ni commissariat du 2e arrondissement. Arrondissement bɛ fɔ Segu hali bi yan. A bɛ fɔ o bolo. O ko kɔni. O ko olu maa 2. Ablaye k'olu kɔni u joginna. O ye Bamakɔ ni Kulikɔrɔta de falen fɔlɔ. O ma se Segu fɔlɔ. Munna. Ayiwa. A bɛɛ tɛ Mali ye. A bɛɛ ye Mali ye. Ablaye i b'a bɛɛ falen ɲɔgɔn fɛ. Inchallah. L'essor faso ka fasiri ɲɛta. Ɲɛta Ablaye. A kumana kosɛbɛ. Min ye tiga. Tiga jumɛn. Ani tigadɛgɛ. Tiga ani tigadɛgɛ. Tiga ni tigadɛgɛ. U ɲɔgɔn na kɛlɛ y'a tɔgɔ di kɛlɛ ma. Tiga bɛ yɛlɛma ka kɛ tigadɛgɛ Ablaye. Siga t'o la. O siratigɛ kɔnɔna la ko bi. Ko musow b'a la k'u bolo nɔ kosɛbɛ a ko la. Ko ni jateminɛ kɛ sa mun ye tigadɛgɛ su. K'a kilo 10. K'o feerelen don bi 7,000. 7,000 a bɛ feere o la. Wa kilo 5. Ko 1,500 ye. Ko nka ko ni nin baara in kɔni jateminɛ. Ko muso minnu bɛ burusi kɔnɔna la. Ani minnu bɛ Bamakɔ yan yɛrɛ. Ablaye ko bɛɛ lajɛlen b'a la k'i tɛgɛ nɔ nin ko in na. K'i tɛgɛ nɛmu. Bɛɛ b'a la k'i tɛgɛ nɛmu dɛ. Ablaye CNT. Article mun ye 35 bɛ yen. Ablaye yɛlɛma donn'o ko la dɛ. K'u y'olu yɛlɛma article 35. Ka gafew kɔnɔna la k'u y'o bɛɛ lajɛlen yɛlɛma. U b'u yɛrɛ ye. Ablaye. Mun ye bamaciwale kɛla ni minnu kɛra Segu. Ni polisi 2 joginna ko. Maa 2 fana. Olu fana minɛna. U ye maa 2 minɛ. Ablaye. U ko dulon.
kalo in tile 24 sadi 26 mars kɔnɔna la Mali ni Gambie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sena don tan Coupe d'Afrique des Nations éliminatoire Côte d'Ivoire 2023 Mali Gambie ko siratigɛw la Gambie sisan o je balantana dɛ bɛɛ bɛ se balantana sisan ah bon siratigɛw la ko dolantana kɔnɔnen don n'u b'a wele ko Boubacar Traoré k'ale bɛna ka wele ko fɔlɔ a bɛna kɛ mun ye Mali équipe nationale la ayi ne ko o je balantana o progressera sisan de o tɛ an bɛ Gambie mun don olu tɛ quoi b'a fɛ k'olu fɔ ye quoi u k'u janto la a bɛɛ b'a kalama a bɛɛ b'a kalama ayiwa d'accord Gambie Gambie ni Sénégal amani olu taara ɲɛ dɛ Mauritanie yɛrɛ b'a la ayiwa kuma banna le challenger an ka ku jɛnɔ ye challenger nam a bɛɛ challenger ko kɛrɛnkɛrɛnya la mun ye sunkalo ani gɛlɛya a bɛɛ sunkalo ni gɛlɛya ni waati in kɔni kɔnɔna la mun ye jɛkulu min sigilen bɛ yen n'u ko ma ko front olu kɔni b'a la k'u yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ gouvernement k'u b'a la ka baara kɛ o ko kan wa mun ye sunkalo bɛ ka don cogo min gɛlɛya mun b'a la ka ye a ko kɔnɔna la ko n'a sɔrɔ gouvernement ko n'a sɔrɔ k'u jɔrɔlen bɛ a ko la a bɛɛ nin kɛra jɛrɛba ye jɛrɛ min kɛra n'a tako 10 ani 4 n'an k'a ma conférence internationale du l'IFAI à Bamako a bɛɛ ko jɛrɛ tako 14 ye k'a kɛra tare ye ko baara ɲuman don min ye maître Bala Sise n'ale ye avocat ye baro la Paris a bɛɛ a ko projet de constitution ye bɛɛ ko n'an m'an janto k'a laban bɛna taa don politique ko ni fɛn ko la dɛ a ko laban sa bɛɛ a politique ma do ka bon ko a laban mina gɛlɛya dɛ ko président de la république ko laban ko a yɛrɛ ɲumana ko il fera il défera les carrières publiques politiques bien ok an b'a to tan a bɛɛ an bɛ bi ta bila yan ta fɔlɔ Suleiman a bɛɛ Handan Jite Kulibali nba a ma kɛ i ka waati la mais i m'a fɔ sunkalo surunyana wa a surunyana i yɛrɛ ɲɔgɔnna an bɛ sunkalo makɔnɔ na an bɛ sunkalo makɔnɔ na o kɔni siga t'o la o an b'a a tile 23 de la tile 23 tile wolowula an bɛna don sunkalo la ni Ala sɔnna n b'a fɛ ka mun fɔ ye dɔrɔn fɔlɔfɔlɔ i y'a Mali ni sunkalo bɛna kɛ fo sisan i m'a ye sisan an bɛ ɲɔgɔn sama kalo yɛrɛ kalama ye a dibila a ye sun a kana sun fajiri u b'a wele sunkalo yɛrɛ dɔw b'a fɔ an sunna bi dɔw b'a fɔ an b'a daminɛ sini Musa waati la o tun tɛ Musa ka waati o tun tɛ Allahu akbar Musa Traoré Musa ka waati a bɛ tiɲɛ fɔ an ye silamɛ an b'a fɔ dɛ an tɛ taa hiji kɛ Maka a ko bon ni Maka ko kalo yɛrɛ dɔrɔn an bɛ sun Ala m'a ye o fana ye seereya dɔ ye o silamɛ b'a fɔ cogo min Musa ka waati la n'a fɔra kalo yɛrɛ Maka dɔrɔn ni Maka sunna dɔrɔn sun dabɔra Ala ma kalo ye Allahu akbar nka bi o tɛ dɛ o tɛ don dɔ an bɛ sun Maka ɲɛ don dɔ Maka yɛrɛ bɛ sun an ɲɛ o ye kelen ye parce que ale ko aw ni Maka de kan ka sun ɲɔgɔn fɛ olu ka dalila dɔ de dɛ a y'a sɔrɔ bureau an bɛ bolo ko parce que ni Maka sunna anw ɲɛ anw sunn'u ɲɛ mais pourtant hiji bɛ kɛ don kelen ta kun tɛ tiɲɛ kelen ta ye fili ye donc pour que fili bɔ a la kana ɲɔgɔn sama diinɛ ko don an ni Maka bɛ seli ɲɔgɔn fɛ an ni Maka bɛ hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma banna donc kile bɛ min kile t'a la bilen bon Musa ka waati an tun b'a kɛ tan n'a ma ɲɛ an bɛ taa hiji Maka kɔni a bilen an kan ka ta olu fana fɛ parce que i tɛna fɔ ko nin tile kelen i bɛ taa hiji o k'olu kɔfɛ kɔni abada o tile kelen o yan'u ka hiji bɛ hiji hiji kɔni dɔɔnin don olu fɛ yen donc o de tun bɛ yan sisan o bɔra yen a mɛnna munna u y'o bɔ yen munna parce que u ye diinɛ kɛ kulu caman ye ka diinɛ kɛ tɔn ye fɔlɔ diinɛ tɛ tɔn ye sisan u y'a kɛ tɔn ye Handan n'a ka tɔndenw Solo n'a ka tɔnden Bakasi n'a ka tɔnden ko dɔw b'u bolo minɛ dɔw bɛ bolo jigin dɔw b'a kɛ tan Ala kɔni ye kelen cɛ hali seli waati changera dɔw bɛ seli waati mun ka d'u ye sisan bɛɛ a bila yen n bɛna kuma dɔ kɔni f'i ye n ka quartier la yen Bakɔrɔbabugu la a bila yen m'a f'i ye ne an ka misiri bɛ wele cogo dɔw la kuma dɔ a bila a bɛ maa dabali ban dɛ dɔ bɛ Alahu Akbar la waati min na i b'a sɔrɔ dɔ bɛ cɛmancɛ la u b'a bila waati min na i b'a sɔrɔ dɔ b'a ta bon sunkalo yɛrɛ fana filɛ nin ye ni salatu fana daminɛna a bila yen nɔ waati kɔni kuma dɔ f'an bɛ ɲɔgɔn ɲininka an bɛ jumɛn de ta dɛ k'o cayara o tɛ fɔlɔ yan a filanan n'a fɔra kalo yɛrɛ makamusun bɛ sini baara bɛɛ bɛ datugu tulonkɛ bɛɛ bɛ dabila fo kalo ka ban bila baara bɛ Maka ayi yan ko de sa yan wa min Mali ko de la an bila bɛ datugu wallahi Musa tere ya an y'a faamu sa sisan ko ten sa n y'a faamu baara bɛ datugu waati n'a fɔra kalo yɛrɛ sun ye sini ye o ye baara ka congé de
Chop! Bar bi datugu. Kalo kelen. Restaurant bi datugu. Tulon nga tikke. Foti. O kala kelen na. Ni ake mun bale bodo. Allahu akbar. Fanga bi fangala. O tun kɛra Mali la yen. An y'o tile. Ablaye o kɔni o ye jamana ye jamana min bɛ fɛ ka taa ɲɛ. Sɛbɛn bɛ jamana min fana kɔnɔ. O ye jamana ye Ablaye. O waati nin de. A y'a sɔrɔ baara o waati ni baara ye waati 2 de ye. Olu tun bɛ taa baara kɛ tile fɛ. Wula fɛ u bɛ taa so. U bɛ segin ka na. Ni sunkalo nana. Ko journée continue. Donc o journée continue tɔɔrɔ sisan. Allahu akbar. Sunkalo la journée continue tun bɛ kɛ. Démocratie nana ko journée continue an ka kɛ ten. Donc an tora journée continue la. Maintenant sisan ni sunkalo nana u b'a modifier ko baara bɛ jigin midi. Ayi. Ou bien 14h. A bɛ jigin non vendredi i bɛ jigin midi. To ni a bɛ yɛlɛ a bɛ jigin 16h. 16h. Sinon Musa ka waati la journée continue bɛ kɛ sunkalo de kosɔn. I y'a faamu. Na faamu. Et puis ni seli sera bɛɛ bɛ taa seli misiriba de la. I bɛ Lafiyabugu i bɛ Falaje o i bɛ Sogoniko o i bɛ Dɔdɔbugu o i bɛ Misira o bɛɛ bɛ taa seli. O ye seli belebeleba ye. Musa yɛrɛ bɛna jigin ka na seli nɔfɛ. Bon ko yɛlɛmana sisan. Bon Ablaye a yɛlɛma cogo man ɲɛ. A ne t'o dɔn. Dɔw bɛ yen olu kun kan ka yɛlɛma. O ka ɲi. Mais yɛlɛma cogo dɔw bɛ yen tabiya dɔw bɛ yen Ablaye n'i y'o bila i bɛ kɛ dɔnbaga lafili ye. A man ɲi. An ka segin an kɔ fɛn minnu ye ɲuman ye Ablaye an ka ɲɛsin o ma an k'o ta an ka baara kɛ n'o ye o de ka ɲi. O de ka ɲi. O ka continue ka baaraw datugu hali bi ni sunkalo sera u ka tɛmɛ n'o ye. Sisan an bɛ démocratie la ko démocratie. Ni fanga bɛ fanga la ka ban Ablaye démocratie ko t'o la dɛ. Ayi dɛ. Ayiwa. Ni fanga b'a la ka ban ɲɛmɔgɔ ko nin ti kɛ Ablaye a banna. Ayiwa. Marifatigi ko nin ti kɛ Ablaye i b'o bila dɛ. Ayiwa. Kanbɛ i Kulubali. Nba Jite.